Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲɔgɔn kuma aw bisimila ko kura aw ka micro trottoir kɛnɛ kan bi an bɔra kana maliyɛnw ɲininka sabula i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama armée française kelen bɛ k'a bila bɔlɔlɔw sanfɛla la ko u ye Bamusa Jara ni o kun ye jihadistes ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye ko u y'o faga ayiwa an donna dugu kɔnɔ ka maliyɛnw ɲininka u hakilinata la aw ni ne an ka jɛ k'u hakilinataw lamɛn. An sɔgɔma ne fa. An sɔgɔma. Tɔgɔ ani jamu. Tɔgɔ Cheikh Ahmed Tidiane Traoré, communément appelé Barou. Ne fa i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko Faransi armée y'a fɔ ko jihadistes ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ ni o ye Bamusa Jara ye k'u y'o faga e yɛrɛ hakilinata ye mun de ye nin ko in kan. Hakilinata ye min ye o ko kan kɔni vraiment moi je ne crois pas à ça parce que c'est pas la première tentative. Il y a eu déjà un premier cas, le cas de l'autre là, Koufa. On nous a fait savoir que l'armée française a éliminé Koufa, mais quelques mois plus tard, parce que cela a été démenti. Donc en réalité, moi je ne crois pas à ça. Je ne crois pas. Jusqu'à peu de contexte, je ne crois pas à ça. Merci beaucoup. Tɔgɔ ani jamu. Modibo Paul Sangare. Ne fa i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama armée française ko k'u ye jihadistes ka ɲɛmɔgɔ dɔ faga ni o ye Bamusa Jara ye e yɛrɛ hakilinata ye mun de ye o ko kan. Bon ne hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ye Français nana k'u bɛ n'an dɛmɛ k'an bɔ jihadistes bolo u nana waati min na jihadistes tun tɛ yen mais u nan'u sigi waati min na ka u ka jamana minnu b'u kɛrɛfɛ k'olu wele k'u fara u kan Europe jamana bɛɛ de bɛ Mali kɔnɔ sisan n'a fɔra ko jihadiste kelen bɛ faga o la k'o ta k'o jɛnsɛn o an y'a mɛn k'a fɔ u ye jihadiste 100 faga ou bien 200 faga an bɛ se k'a fɛ o la mais avec tout ce monde là, tous ces militaires là là-bas au nord, Europe jamana bɛɛ de bɛ yen ko ka Mali dɛmɛ renseignement b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo olu tɛ se ka waati k'u ye mɔgɔ kelen de faga nin y'u ka patron de ye nin y'u ka patron de ye alors que don o don mototigiw bɛ tɛmɛ ka taa an ka jamanaw ci yɔrɔ la u b'a bɛɛ kalama u ɲɛ b'a bɛɛ la ne hakilinata nin kɔni ni k'a fɔ ko jihadistes français jihadistes faga fɛn a bɛɛ français de ne fɛ. Merci ne fa i ni ce ni baraji. An sɔgɔma ne fa. Aba ni sɔgɔma. Tɔgɔ ani jamu. Sisoko Ibrahima. Sisoko kɛ an bɛɛ lajɛlen y'a mɛn Français bɔra ka publier réseaux sociaux sanfɛ ko u ye jihadistes ka ɲɛmɔgɔ dɔ faga ni o kɛra Bamusa Jara e yɛrɛ hakilinata ye mun de ye o kan. I bɛ nkalontigɛla hakilinata dɔrɔn i bɛ Français le ta puisque u ye fɛn o fɛn fɔ an ye tiɲɛ t'a si ye u ko Kufa fagara tiɲɛ ma k'o ye u ko nin fana fagara tiɲɛ t'o fana na ye Français kɔni tiɲɛ u tɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ la yɛrɛ an k'olu to yen. Donc n'i y'a faamuya sa i b'a fɛ k'a fɔ u ye kuma min fɔ u ye nkalon tigɛ. Nkalon ayi nkalon yɛrɛ le don. An y'a faamuya an ye faamuyali sɔrɔ o la i ni ce ni baraji. An ba ani tile. Tɔgɔ ani jamu. Ne tɔgɔ Abdoulaye Touré di Black quoi. Ok ne fa Français bɔra ka jira réseaux sociaux bɛɛ lajɛlen sanfɛ k'u ye jihadistes ka ɲɛmɔgɔ dɔ faga ni o ye Bamusa Jara ye e yɛrɛ hakilinata ye mun de ye o ko kan. Non vraiment ɲɛmɔgɔ mun sara mɔgɔ tɛ nisɔndiya i mɔgɔninfin ɲɔgɔn ka saya la sa mais nin kelennin diyara ne ye quoi parce que jihadistes olu kelen bɛ se ka maa ba kɛmɛ faga un coup la u bɛ se ka bombe ni fɛnw suru u yɛrɛ la mɔgɔ kelen kunkɔrɔ mɔgɔ caman bɛ taa kiyama quoi bon vraiment n'a fɔra k'olu tigilamɔgɔ dɔw fatura vraiment ne yɛrɛ nisɔndiyara o ko la quoi hali bi ala kana si jan di jihadistes mɔgɔw ma quoi voilà. Merci beaucoup. An ba ani tile. Tɔgɔ ani jamu. Musa Traoré. Ne kɔrɔkɛ Musa
armée française a publié réseaux sociaux fan bɛɛ lajɛlen na ko Bamusa Jara ni o jadisiw ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye ko u y'o faga e yɛrɛ hakilinata ye mun de y'o kan? D'accord, je comprends. Au fait, ni Jara i ka ɲininkali Mali bɛ yɔrɔ min na actuellement problème b'an da la o ye jadisiko problème ye. Donc n'a fɔra an ye k'a fɔ ko dankari l'olu ka ɲɛmɔgɔ dɔ la alhamdulilayi o bɛ diya an ye kosɛbɛ barisa mɔgɔ tɛ sewa ni mɔgɔ saya ye sa ko n yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ fɛla ko ye en général mais mɔgɔ minnu don kɛcogo wɛrɛ t'a la si toutefois ni tɛgɛ ma se ka d'a kan ko fo a sera ka faga de quand même ni o ye koba ye parce que baara min don faransi y'a kɛ a diyara anw ye c'est des amis u bɛ yan ka Mali dɛmɛ Mali kungo la depuis longtemps donc nin ye nouvelle jumɛn ye ni a bɛ se ka kɛ tan caman na a bɛ wusaya parce que an fɛnɛ ka surasi caman tora an balimaw don an sinjiw don maliyɛnw don maliyɛnw fɛnɛ k'a faamu kosɛbɛ la k'a fɔ ko faransi bɛ yan Mali yɛrɛ de fɛnɛ kama an bɛɛ de kelen on peut idée dɔw la u ka idéologie politique dɔw mɔgɔ dɔw kama an tɛ ɲɔgɔn faamu n'o tɛ an teriw bɛ faransi maliyɛn dɔw bɛ yen tubabu dɔw yɛrɛ y'an balimaw ye donc on les félicite pour ça nin diyara an ye armée française ka nin opération diyara an ye an b'u fo u ka nin teriya la halisa ala k'a tɔ nɔgɔya an bɛ barika da an ka sɔrɔsiw fɛnɛ u bɛ baara min na su ni tile ala ka dɔ fara baara in kan o kuma la vive le Mali an bɛ dugawu kɛ an ka su ye an ka président minnu taara kɔsa in na n'o ye général Musa Traoré ani Amadu Tumani Ture ala ka hin'u la k'u dayɔrɔ suma ka yafa k'u ma donc o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ que le Mali soit béni. Ayiwa aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka an balimaw ka kuma lamɛn bɛɛ y'a yira ko ni cɛ min sara k'a diyara olu ye kojugu ayiwa an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.